aw ni ɲantuma an minnu sɔgɔlen don an n'a balolaw sanfɛ bi ye tɛnɛ avril kalo tile 19 san 2021 an ka bi kunnafoniw kɔnɔna na bi an da bɛna se a ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan ntolanci la ni nanzaraw ko championnat national ni ale tile 12nan baaraw tun bɛ sen na kari don Bamako faba la stade Modibo Keyita kɔnɔna na stade malien ale ni Real tun karilen don ɲɔgɔn na ntolanci in senfɛ stade malien cɛdenw bɛ san sɔrɔ 1-0 Real kan yɛlɛn olympique ale fana bɛ dankari iswas la 1-0 n'an taara stade Mamadu Konate kɔnɔna na ASCO ale ni Black Star olu bɛ filanin bin kɛ 1-1 Sikasokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la stade Babemba Traoré kɔnɔna na AS Douane ale bɛ san sɔrɔ 2-0 LCB ɲɛkɔrɔla la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko stade Modibo Keyita kɔnɔna na stade malien ni Real ka dolanci kɔni kɛra dolanci jilajalenba ye ni dolanci min yɛrɛ senfɛ n'u ka cɛden min tɔgɔ ko Sada Jalo ka bɔ stade malien fan fɛ n'ale bɛ cɛlu yɛrɛ sanga 4 na an tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛ an k'u ka degeden karamɔgɔ 2 lamɛn. Baltuma kono mais baltan kelen a kɛra baltan kelen ba ye bon sigilen ka fa bɛ vraiment bɛ gɛlɛya quoi parce que vous savez an bɛ yɔrɔ min na sisan a ma nɔgɔn équipe fɛn bɛ jouer championnat a ma nɔgɔn équipe si ma le fait que chaleur bɛ niveau min na aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn donc c'est très difficile pour toutes les équipes donc an bɛ sigilen ka fɔ baltan in tɛ nɔgɔya non sécurité en réalité je pense que on sera ka joueur la remobiliser réellement pour que u hakili bɛ se ka a ye stade équipe ba de parce que n'i ye jateminɛ kɛ anw fɛ yan équipe ba minnu b'an fɛ yan n'i taara o équipe la n'i ye balontanna ye i kan k'i jija réellement a da kana tu da n'o ye Real de Bamako ye n'o ye Joliba Hero Stade ye o équipe saba olu de Mali équipe baw ye donc n'i b'o équipe la i kan ka moyen bɛɛ kɛ n'i ye joueur ni chance sɔrɔ ka taa o équipe ninnu na k'a fɔ i bɛ jouer équipe ninnu na i kan k'a jira k'a fɔ e ye joueur ba de ye joueur fitinin tɛ se ka taa nin équipe ninnu na c'est pas possible donc le discours min tenu o de ils ont la chance aujourd'hui ka kɛ équipe ba la n'o ye Stade ye maintenant olu de b'a jira k'a fɔ vraiment il mérite d'être là donc petit à petit je pense que u bɛ ka commencer k'a faamu et c'est vrai que jusqu'à présent gɛlɛya dɔɔni bɛ yen bon gɛlɛya bɛ Mali équipe bɛɛ kan sisan bon ne équipe caman ye bantan na c'est pas facile pour les équipes mais on fait avec ce que nous avons et petit à petit je pense que a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni baara bɛ kɛ ɲɛfɛ je pense que aw yɛrɛ kan ka fɛn dɔw jateminɛ parce que aw mɛnna balontan in na dɔɔni et aw mɛnna ka Mali équipe ye balontan na n'i ye stade ɲɛfɛla ta k'a lajɛ franchement c'est des jeunes joueurs et il y a un club à partir de Mabola, un club sans fond de la première division. Donc, il y a des gens dans des cadres de Amoulaji. On va dire qu'il faut qu'elle ait un certain bi, qu'on le dise ou qu'on le dise pas. Mais moi, ma philosophie, je pense que même les jours où on a Canadima, les jours où les jours où je travaille avec ça, mais moi, pour que les jours où je progresser. Mais le plus important pour moi, c'était de gagner ce match-là. Sinon, il faut, c'est très important au niveau de la ligne d'attaque. Nous avons énormément de problèmes. Sinon, il regarde après mi-temps, on met premier mi-temps 3-0, 2-0, 3-0, personne n'allait créer au scandale. Mais on est obligé de faire avec. Voilà. Bon, j'ai vu pour la première fois comme moi, donc tu vois, que pour les dimanche, terminé mardi, disons, il a comment dirais-je, quand on s'en fait bi, de plus près aussi, j'ai vu, Yenga fait un kekaba maintenant et on a du travail à faire. Et on va travailler. D'accord. Maintenant, ça fait 4 matchs et ça ne gagne pas. Et donc 4 matchs, ça ne marque pas. Donc il y a problème. Donc il faut gagner abcès de pour améliorer. Effectivement, tu as but à 4e minute d'une équipe qui n'avait pas pris il y a 4 jours. À ma matinée, à ma bite à 3e minute là. Et il y a faut que réagir carrément. Donc Amina Barak est dans ce sens-là pour que tu donné au élément. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko championnat tile 12nan baara ninnu bɛ to sen na bi tɛnɛ Bamako faba la stade Modibo Keyita kɔnɔna na AS Police ale bɛ kasi bisimila nɛgɛ kaɲa 17 o waati kelen stade Mamadu Konate kɔnɔna na ASOM ale fana bɛ US Buguni bisimila Kitakaw fɛ yen nɔ US Kita ale bɛ dugu 7 bisimila samedi avril kalo tile 24 Bamako faba la stade Modibo Keyita kɔnɔna na sew bɛ ale ni Joliba bɛ kari ɲɔgɔn na tarata avril kalo tile 27
Sarmuru Keta kɔnɔna 11 créateurs ale bɛ Asbagarijan bisimila n'an taara Gawukaw fɛ yen Stade Kase Keta kɔnɔna Soni ale ni ɲana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka sunkalo tɛmɛnko ɲuman d'an ma.